Amin. Amin. Ne ka foli b'a ye. N bɛ Gelemugu cɛ n'a muso fo. Ka cɛ ni muso bɛɛ fo, ka silamɛ jama bɛɛ fo. K'an karamɔgɔ fo. Karamɔgɔ min kɛra tile ye, ka kɛ yelen ye, k'an bɔ dibi la. N b'a fo, k'a barikada. Ka Sangari fo, k'a Sangari, k'a ni badenya, k'a ni singeya, ani taama, ani sɛnɛ, ani taama, ani sɛnɛ. A b'a so, ani bisimila bi, a bisimila sini. An y'a fo, Ala barika la, ka taa ka jigin ka jɛlɛ nɔgɔya. Ala ka baaraw taa ɲɛ. Ala ka diɲɛlatigɛ, Ala k'a nɔgɔya. Ala ka barika don a la. An fɔ min kɛ. Ala k'an kunna ja. Tijani kɛnɛ, Ala k'o kɛ fan na. Ala k'an n'an karamɔgɔ dɛmɛ. Ala k'an n'an sɔn. Ala k'an n'an wasa. Ala k'an n'an kɔrɔta. Tijani kɛnɛya, Ala k'o d'an ma. Labanko ɲuman, mɛ Ala bolo, Ala k'o nɔgɔya an ye. Ala kanu kosɔn. Naam. Naam. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. O ka kan. Sangare. Ka Ala waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ala min fana siyara an kan. Naam. Ka nin kɛnɛ sanuma ninnu nɔgɔya an ye. Tiɲɛ, siga t'a la. An bɛ o Ala fo. O ka kan dɛrɛ Sangare. K'o barika da Ala min. Naam. Ni a bɛ jɔ karaba. Tiɲɛ. Ka da Ala la. Naam. Ka tugu Ala la. Tiɲɛ. Ka baara kɛ ni tiɲɛ ni ɲumanya ye. Walahi. An b'o Ala fo. O ka kan dɛrɛ. O bɛ bɛn. Bi ni Ala sɔnna. Naam. Le 26 troisième mois. Ahɔn. 2018. Tiɲɛ. Siga t'a la. Koro Gelenbugu. Naam. Sigiko filanan. Ahɔn. Ani an balakaw. Naam. Ani denmisɛnw. Tiɲɛ. Hakililajigi. Naam. Ɲɔgɔn bilasira sira kan. Walahi, o don. Ɲaso komini. Naam. San cercle la. Tiɲɛ. Siga t'a la. A balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden. Naam. Belebele. A n'a ka garibukɛ. N'o ye Ali Sangare. Sangare. Kamalen min ma fɛn k'a la, a tɛ fɛn yɛrɛ dɔn. Nka a bɛ kuma ka da a ka dɔn da la ni a kaburu cɛ. Sangare. Belebele. Bawa di a bara ci an ka taa. Ni Ala ye min kɛ, maa tɛ se k'o bali. Ayi, abada. Yiri min turula. Naam. Ani yiri min fɛnɛ yɛrɛ ma. Ɔhɔn. U tɛ kelen ye. Ayi, u wuli cogo man ka fiyewu Sangare. An k'an sigi a kan. Naam. Belebeleba ko don. Tiɲɛ don. N'o tɛ mɛsɛli b'an bolo. Ɔhɔn. Sigi ti k'a kan. Ayi. Bandigi b'an bolo. Naam. Sigi ti k'a kan. A bɛ taa puri. Kɔnti b'an bolo. Naam. N'i y'i sigi. Ɔhɔn. Puriki a bɛ taa. Siga t'a la. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Tani bɛ ku. Ɔhɔn. Kogo de la. Walahi. Tani bɛ ku belebele de la. Tiɲɛ. Tani bɛ ku ɲɛmaa de la. Naam. A y'an tan. Ɔhɔn. Ayiwa ayiwa. An jɛra n'a ye. Aa. Sangare. Ala ko kira ma. A ɲɛfɔ. A ko Muhamadu wuli. Naam. I ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. Ɔhɔn. Ni sɛbɛya ye. Tiɲɛ. Mɔgɔw wele ka na Ala ma. Naam. Ni ɲumanya ye. Ɔhɔn. Mɔgɔw wele ka na Ala ma. Naam. Ni kodɔn ye. Tiɲɛ. Mɔgɔw wele ka na Ala ma ni faamu ɲuman ye. Naam. Ni min y'a kɛ. Ɔhɔn. O kungo don. Siga t'a Ni min banna yɛrɛ. Naam. O kungo don. Tiɲɛ. Muhamadu ciden kɛ message. Ɔhɔn. Sangare. Siga t'o la o Sangare. Wa ma rasulullahi Ɔhɔn. alal bala. Walahi. Foyi tɛ ciden ma ci la se ko i da y'a fɔli ye. Tiɲɛ. N'u y'a kɛ o kun olu b'a kɛ o kun. Walahi, siga t'a la. Sangare. K'a lase dɔrɔn. Naam. Bi. Ɔhɔn. An ka Mali karamɔgɔw. Naam. An ka jamana karamɔgɔw. Ɔhɔn. Olu dɛsɛra an ka ta yɛrɛ yɛrɛ laseli la dɔrɔn k'u kɔ don. Aa. Dɛsɛ na. Ee. Diɲɛ nata. Ɔhɔn. Diɲɛ sɔrɔ sira. Naam. Diɲɛ nafolo. Ɔhɔn. Diɲɛ étage. Naam. Ala. Walahi diɲɛ mobili kolo kartɔn. Diɲɛ muso. Naam. Dɔw yɛrɛ bɛ ta o de nɔfɛ. Ɔhɔn. Namaraw bɛ k'o de nɔfɛ. Naam. Gabaw bɛ k'o nɔfɛ. Ɔhɔn. Mais mɔgɔ min yɛrɛ mago bɛ Ala la bi. Naam. Karamɔgɔlaka la. Ɔhɔn. Olu bɛ ɲini forokɛ sugu la kelen kelen walahi. Aa. Sangare. Mɔgɔ minnu ye kalandiriw ye n'a nana Ala sɔrɔ n'u jogo ye n'u danbe ye n'u tabiya ye jɛnɛyakɛla wale muso wale mori min tɛ jɛnɛya kɛ bilahi o ka dɔgɔ dɛ. O ka dɔgɔ. Subahana. Ka lahara n'u ye dɛ. Tiɲɛ don. Karamɔgɔ jogo kolo. Karamɔgɔ jogo kumunen. Karamɔgɔ nkalontigɛla. Karamɔgɔ yɛrɛ sago fɔla nataba. Karamɔgɔ fugari. E ka mɔgɔw sago fɔ dɛ. Ee o bɛ kɛ. A tun ma fɛn dɔw kun. Nka aw ka mɔgɔw b'an bɔ. Walahi Ala ka cɛ n'an sera ma ne b'a fɔ. Walahi a bara cɛ an ka taa. A fɔ. An donna o de kan. An nana ten. An y'a bila ten wa Ala ko ten wa Ala kira ko ten. Wa n'an sigira ten. An b'a ɲɛfɔ o cogo la. Walahi. An balacogo y'an kun ye. Tiɲɛ don siga t'a la. Siga t'a la. An bɛ fɛ ko bɛɛ ka nin bɔ. K'a dɔn ko parti politique m'an sigi yan. An sigira de. Silamɛya tiɲɛ ye min ye. An y'o min dɔn. K'o ɲɛfɔ an badenw ye. U ka se k'a faamu. Jamana gɛlɛya. Dugu gɛlɛya. Dugu gɛlɛya. Diɲɛ gɛlɛya. Walasa lafiyaba ka se ka don o la. Walahi siga t'a la. Sangare sɛmɛ ɲɛmisɛn. Nin y'an sigi o filanan ye ala balakaw. Tiɲɛ don. Ɛri filanan kɔni. An ye walaka bila yɔrɔ min an b'a ta yen. O ka kan. N ye jogo seegin ne lakale. N ko jogo seegin bɛ yen kira sɔlɔlahu taala wa sallam. A ko muso o muso ye jogo seegin kɛ. I ka diɲɛ dilan la. Wa lahara dilan la. I ka diɲɛ garanti la. Lahara garanti la. I ka diɲɛ garanti la ni mun ye. Den barikama. N'i ma den sɔrɔ waliden k'i ta k'i bɛrɛ bɛrɛ k'i ta ta ye. I ti malo i ti lebu. Wa a ma ban dɛ. I bɛ si tile fila min sɔrɔ o bɛ kɛ barika min kisi kɔnɔ. Wa n'i sara. Kira bɛ bila i ɲɛ. Alijinɛ min ka di i ye k'i bila o kɔnɔ. Jogo seegin. O tɛ n'a ye. Mugan den kɛmɛ yɛrɛ tɛ yɛrɛ dɛ. Seegin. I t'a waso la a ye karamɔgɔ ɲininka. O tuma o jogo seegin ta. An de tun ye jogo den kelen bɔ a la. A tɔ ye 7 ye. Ni hɛrɛ y'an bila yɔrɔ min. An b'a sɛnɛnen to o yɔrɔ la. Ni Ala ye waati wɛrɛ yira an ni ne la. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan. An k'a tɔ sɛbɛn a kan. Tiɲɛ don ka kan. 7 a tɔ y'o ye. Ayiwa. N ye fɔlɔ fɔlɔ in lakale aw ye. A tɔ ye 7 ye. Kosɛbɛ. Yarabi Ala k'a baara nɔgɔya ye. Ami. Jamana in an mago bɛ dilanni min na Ala k'o sabati. Ami. Kɔrɔ sɔgɔla saba yarabi bɛn ni kelen Ala k'o sabati yan. Ami. Ladiri Ala k'o sabati yan. Ami. Danbe Ala k'o sabati yan. Ami. Nin quartier saba yarabi Ala k'u bɛn. Ami. U bɛ min ɲini Ala fɛ tigitigi. Ala k'a kan n'u ye. Ami. Ala k'a kan n'u ye. Ami. An b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'u n'u cɛw bɛn. Ami. Ala ka cɛw sɔn ka bɛn ɲuman na. Ami. K'u kɛ ladiri ye. Ami. Yarabi Ala ka musow yɛrɛ karaba cɛw ye. Ami. Aa Umaru o dugawu kɛta ye dɛ. Tiɲɛ don siga t'a la o ka kan. Muso kana bila i kɔnɔ abada. Ko cɛ ka karaba ɲɛ k'o ye hɛrɛ ye. Ni cɛ karabar'i ye. O y'i den ta tiɲɛni ye walahi. Sangare. Bawo de. E tɛ se cɛ la abada k'e den bɛ se cɛ tɔw la. Abada o ti kɛ o. N'i ye cɛ don muso kaba kɔrɔ o y'i ka den ka ko bannen ye. Sabu muso kaba kɔrɔ la kumuni bɛ yen. Sangare. A kasa man di. Sangare. Kumuni min bɛ yen i tɛ se ka foyi bila yen k'o bɛ kɛ si ɲuman ye. Ayi a ti ɲɛ a ti ɲɛ a kasa man di. A ye jɛn ni muso a ye jɛn ni cɛw bonyani a ye jɛn ni dugumala ye walayi Ala y'a bonya k'a to duguma. Tiɲɛ don. Nka n'i y'o bila foyi t'o kɔfɛ dɔgɔnin. Zéro. Muso ka bon dɛ. Walayi. Mais a ka bon a place de la. Siga t'o la o. Mɔgɔw ka bɔ yɔrɔ min n'i yɛrɛ ye maaba de ye. A tiɲɛ don. Mais n'i bɔra yen nɔ. Ee. Zéro siga t'a la. An ka ninnu b'an bolo yan. An ka président b'an bolo yan. Tiɲɛ don. Maabaw don. Awɔ. An bɛ boli nɔfɛ. Siga t'a la. Mais président taara Faransi. N'a dɔn tɛ fan o fɛ. Olu b'a jate yan. Ayi a ti jate. Mɔgɔ tɛ min dɔn i t'o dɔn sa. I t'o dɔn. Muso place ye min ye. O ye dugumala ye. Wa Ala y'a bonya k'a to yen. Ala de bɛ cɛ valeur. Ala de bɛ cɛ bonya. Ala de b'a to danaya bɛ da cɛ kan. Mais place min b'a la o fɔra. Sangare o fɔra. Jama. Siga t'a la. Dan bɛ bɛɛ la. Walayi. Ala ye kira ci denw de kama. O tuma an bɛ sokɔnɔ saba min dugawu k'o ye. O ka kan. Ka dugawu ɲini o fɛ. K'a ɲini Ala fɛ denmisɛnnin minnu b'an bolo. Ala ka barika d'u la. Ami. An balakaw. Ni den min tiɲɛna. A bɛ fɔ ko musojuguden. Tiɲɛ don u b'a fɔ. An balakaw an t'ale jate an ka muso ɲumanden wolo. O ka kan dɛ. Walasa an tɔgɔ kana tiɲɛ. An tɔgɔ kana lanɔgɔ. Hali ni i ka fisa dɔɔnin ni min tiɲɛna a bɛ fɔ musojuguden. Tiɲɛ don. O tuma an k'a lajɛ. A ka kɛ muso ɲumanden ye n'o tɛ dɔ kɛra. Siga t'o la. Dɔ kɛra dɛ. O tuma sokɔlɔ saba mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kɛ yan. Tiɲɛ don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya sobalakaw bɛ yan. An ka foli b'u ye. O ka kan. Damelelakaw bɛ yan. An ka foli b'u ye. O ka kan dɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Walahi. Bɛlɛmugukaw yɛrɛ bɛ yan. Tiɲɛ don. An balimakɛ min yɛrɛ ko ɲuman ye yan dɔrɔn. N'o ye Isa Kulubali. E équatoriale Guinée. An ka foli b'a ye. Dan tɛ foli min na. Fitiriwale kafiri. A ma ɲi, a ma ɲi. A kɛra faso fɛ. A kɛra baw fɛ. A kɛra mɔmusow fɛ. A kɛra dɔgɔmusow n'a kɔrɔmusow n'a denmusow fɛ. Tiɲɛ don. Aa nin tiɲɛ tɛ. Walahi. Ka diinɛ tiɲɛ fɔlɔ dɔ ɲini ka na. Naam. Ka n'o bila a ka dugu la k'o ka Ala ta fɔ. O fana sɛbɛnnen kɔ Ala la, a bɛna Ala ta fɔ k'a kɔ don. Naam. N'a ye 20 di ani cɛ minnu ye bonyaw kɛ. N'i ma fɛn n'i yɛrɛ. Naam. K'an b'u fo. Karamɔgɔkɛ min nana fugari tɛ. Ayi. Delilikɛla tɛ. Abada. Mori yɛrɛ tɛ. Ayi. Sarakaminɛna tɛ. Abada. Walahi ne bɛ balo wɔsi la. Tiɲɛ don. Tiɲɛ de ma fɔ. N tɛ fantan ye dɛ. Abada. Parce que fantan de ye fugari ye. N b'a fɔ minɛn bɛ n kun. Mais ne bolo fila de bɛ baara kɛ ka balo la pour que n ka se ka Ala ka tiɲɛ fɔ Ala ka jɔn ye. Tiɲɛ. Mais karamɔgɔ minnu b'o da musow bolo tɛmɛ ni bɔsɔn min ni digidigi la. O fɛn tɛ k'ale ye dɛ. Abada. Walahi anw bɛ baara min kɛ n'i ye karamɔgɔ tɔw bila o bɛ taa. Walahi u bɛ bo kɛ. Siga t'a la. Siga t'a la. Sangare. Siga t'a la. A ma nɔgɔn dɛ. Siga t'o la. Caman bɔra ka na an nɔfɛ o boli la dɛ. Dɔw ta. Baara kɔni. Walahi. Ka boli yɛrɛ de. Fo jamana ni jamana. Siga t'a la. Dɔw bɔra fo jamanajanw kan. Ani an y'i tɔgɔ mɛn an y'i ka video ye. An nana i nɔfɛ an bɛ fɛ an nana kalandenya la. N ko ne fɛ a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Karamɔgɔ min b'a don k'a da k'a bila baara la ne tɛ dɛ. An b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a bɛ kɛ komi sɔn ka tigɛ dɛ. Walahi. An taara dɔw baara la kile saba dɔw bolila o la. Siga t'a la, siga t'a la. Tuuruna kelen dɔrɔn. Ne fɛ caman b'a fɔ ko a ma kɛnɛ ka sɔrɔ fɛn dɔ la dɛ. Ɔ bɛɛ laban ye taali ye. Mais minnu bɛ ne fɛ yen bi. Olu de tɔgɔ ko cɛw. Tiɲɛ don. Sisan maa 30 ani maa 7 o de b'an ka mara kɔnɔ. An bɛ min mara diɲɛ don o don. Wa an tɛ mɔn ye. An bɛ n'aw ka dugu la. An bɛ tila ka segin fana. Wa an t'an ne sogo n'an dacogo fɔ aw ye. Ayi. O ti fɔ. O ti fɔ. I b'a dɔn yɔrɔ la ko Ala ko de ye tiɲɛ ye. Walahi. An balima caman ye bonya kɛ. Tiɲɛ don. Kɔrɔ gɛlɛnmɔgɔmusow nana ni silamɛya 500 ye. Tiɲɛ don. Siga t'a la. An ka foli b'u ye. Dan tɛ foli min na. Sowalakaw président ka denbaya. O nana ni bonya ye. Tiɲɛ don. K'an tɛgɛ fa fɛn dɔ la. N t'o bɛɛ fɔ an ye dɛ. Ayiwa ayiwa. Ala ka hɛrɛ k'an n'o ye. Ami. O kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ min faga fɛn kɛ n'i m'a kɛ. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ami. A se tɛ min yɛrɛ ye. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ami. Se bɛ min ye n'o yɛrɛ y'a kumaniya an ma. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ami. Diyagoya tɛ ale sɔnni ye han. Nka ne y'a dɔn k'a ye tiɲɛ fɔ. Ayiwa a ka juru b'i kan na dɛ. Tiɲɛ don. N'i mago bɛ tiɲɛ na ni tiɲɛ fɔra dɔrɔn i kan ka tiɲɛtigi dɛmɛ. Walayi. O ye diyagoya bilen ye. Siga t'a la. Mais mɔgɔ min tɛ o ɲɛ dɔn. Ayiwa ale ka juru t'i la n y'a fɔ ne dɔn. Sangare. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ami. N'an bɔra an jatigiw. Naam. Ala foli b'u ye. Dan tɛ foli min na. Ba Seru ni Babukari. Naam. An b'u fo k'u barika da. O ka kan. An b'u ka sɔn n'u ka ji kan. Walayi. K'u ni ci an bisimilali la. Tiɲɛ. Nin don in kɔnɔ yan siɲɛ 3. Walahi. Ala ka hɛrɛ k'an n'o ye. Ami. O kɔni an bɔra yen. Naam. أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. أي mankan fɛ. Aa mankan man d'an ye a y'o dabila. N'an bɔra yen. An bɛ daga ɲini Ala fɔ an ma ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Ami. Sinji tigɛla kɔni. Sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Naam. Jogo jugu bɛ da. Yaada n ci. Naam. Takɔba n ci. Sɛtanɛ min ni balimaya tiɲɛna ka sinjiya tiɲɛ. Naam. A ka d'an ye kosɛbɛ. Siga t'o la. Ala ka don an na cɛ. Ami. N'an bɔra yen. Naam. Bisimilahi rahmani rahim. Ami. An y'a min Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Ami. Danfɛn ma mɔ Ala min ye. Walayi o tɛ yen. Nin tiɲɛ tɛ. Siga t'a la. Kabakɔrɔ 7 kulo la Ala fɛ. Naam. A ma dɛmɛ ɲini danfɛn dɔ fɛ. Wa a m'i sɛmɛ danfɛn na. Ayi. Wa a jigi ma kɛ danfɛn ye. Abada. A y'a kɛ n'a ka Ala ye. Naam. A dugukolo 7 dan n'a ka Ala ye. A diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ dan n'a ka Ala ye. Naam. Wa a bɛ tila k'an bɛɛ fara n'a ka Ala ye. Tiɲɛ. A bɛ tila k'an bɛɛ ɲininka n'a ka Ala ye. An ye mun kɛ an ka ɲɛnamaya balo kɔnɔ. Naam. Allahu akbar. Nin tiɲɛ tɛ. Siga t'a la. So tile ninnu na bawo. Walahi. Baro. Naam. I ka jiri yɛrɛ baya k'i kɔ kuru. Muso t'i fɛ bilen. I yɛrɛ tɛ se k'a fɔ k'i b'o fɛ. Fɛn b'i yɛrɛ yɛrɛ. Sangare. Ayiwa. Sangare. Baba. Surunya tile bɛ ban. Pewu. I t'i jɔlen i yɛrɛ bolo ko faamu ka ɲi. Walahi o bɛ kɛ i n'a fɔ samiyɛ kɔrɔ yan. Waati tɛ bɛɛ dɛ. Samiyɛ kɔrɔ tilegan fɛ n'i m'o bɔ yen f'i k'a boli dɔɔni dɔɔni suma la. Tiɲɛ don. N'o tɛ ni a kalo bɛ wuli. Siga t'a la. Walahi don dɔ i mana bɛnna tigɛ tigɛ yan. Cɛw mago foyi t'i la o don bilen. O bɛ na. Subhanallah. Moriya ni karamɔgɔya t'a la. Don dɔ kow bɛ ban de. Ko tɔ bɛ to kotigi ta ye. Walahi siga t'o la. I bɛ ko o ko ye. A bɛɛ ye ban fɛn ye. O tuma n'i bɛ denmisɛnya la. Funankɛya la. E bɛ npogotigiya la. Cɛw bɛ girin i nɔfɛ. Waati dɔɔnin don n'i m'i farati dɔrɔn i ka ɲɛnamaya ban dɔ filɛ nin ye walahi san fila. Sangare. I bɛ jɛnniya la. Musow bɛ girin i kɔ. I farati k'i janto i yɛrɛ la. I ka ɲɛnamaya ban dɔ don san da. A faraji. Ayiwa ayiwa. Muso in cɛ kelen. Ayi. Npogotigi ka npogotigiya a falen ba. A mɛnɛma ye san 4 a la ko b'a la koyi. I b'a sɔrɔ a bɔrɔ bɛ fara fara la ka mana bɛɛ tigɛ tigɛ. Subhanallah. Walahi. Bon n'o bɛ ko min na sa. Minnu b'an bolo mun an t'olu mara maracogo ɲuman na. Olu ka se ka furula ɲuman sɔrɔ. K'a sɔrɔ mana ma tigɛ. K'a sɔrɔ a ma kɛ doniya dɔ la. K'a sɔrɔ a ma kɛ kunbɛya bolo yan. O ɲɛ kan ka ɲini Sangare. Mais cɛmannin don. N tɛ fɛn dɔ d'i ma joona. A fɔ. Karamɔgɔkɛ dɔ. A ko muso dɔ bɛ yen ko fura ko. Kuma yɛrɛ mɛn dɛ. N tulo b'a la. Ko ale b'o fɛ. Ko n'a m'o furu k'a b'a yɛrɛ fa. K'a yɛrɛ fa. Ne y'a waati dɔɔnin. Ne ko n'a y'a yɛrɛ fa a b'a k'a yɛrɛ la. Siga t'o la. Sangare. Sangare. A kana yɛrɛ fa. Ayiwa ayiwa. I ka dɔn dennin nana furu maa wɛrɛ ma. Ayi a ma furu dennin ma furu. E ye muso wɛrɛ furu. Ka jɛ dennin kɔ. Cɛ taara voyage la sabula. Ka segin ka na. San dama la. E nana sɔrɔ. Den kelen bɛ muso bolo taamalen don. Kelen b'a kɔ la. A garisɛgɛtigi don. A furubali. A furu dafara. Ne ko caman n ko komi muso ma furu ne ma sa. An t'a d'i ma wa. A ko karamɔgɔ a ye ko hali n'i ye wari ni miliyari d'a kan. N tɛ se k'a minɛ walayi i tɛ se ka bilen. Subahana. Kabako. O tuma a ka waati jɛna dɛ. Walayi. N'a ma tugu a kunna dɔrɔn a bɛ ba sa. Siga t'a la fiyewu. A bɛ ba sa ala ma ɲɛ. A ma ɲɛ de. A kɔni tɛ bɛrɛ bilen. Sangare. U ka waati ba sa. Ala ma ɲɛ. Sangare ko taa. Sangare jumɛn. N'u y'a lajɛ de. N'i ma tugu a bɛ ba sa. Sangare. U b'i sɔrɔ u b'i wele pesi pesi pesi. U b'i mago sa. Walayi n'i m'i dɛmɛ dɛmɛ u b'i sa. Sangare. Mais n'i y'ale sigi yɛrɛ la ni bɔkolo ni dɛmɛ n'i ka diinɛ la. I bɛ taa furu fo ka hɛrɛ la. Fɛn b'i sɔrɔ dɛ. Walayi siga t'a la. N'a ma se yɛrɛ la ba dɔ don. A tɔ fitinin a tɔ dɔɔnin. Fɔlɔ ma a bɛ ban. Fitinin a bɛ ban sɔɔni. Subahana. Dɔ bɔra la ka ban. Dɔ bɔra la. Ayiwa a y'a jateminɛ dɛ. N'i ye kun sɔrɔ dɔ bɔra la. Sangare. Kɛmɛ ɲɛ bɛ. Mais cɛ bɛ se ka san tan kɛ. Jeliya la. Siga t'a la. Mais nin kamalen in. A b'a ti muso in fɛ. Hali bi hali bi jɔsi dɛ. N'ale ye fɛn sɔrɔ da jɔsibali yɛrɛ. Muso b'a fɛ. Tiɲɛ don. Ee ala ko ma nɔgɔn dɛ. Walayi a ma nɔgɔn dɛ. Ni a fɔ min ma ko jeune plein. Mɔgɔ min bɛ san 25 la. O de ye jeune plein ye. Jeune dafalen. Siga t'a la. San 25. Siga t'a la. E kuma ye ba wa. N y'a faamu. Mɔgɔ kuma musomanin. N'o ye npogotigi plein ye. A dafalenba. O ye san 15 16 18. Est-ce que kuma ye ba? Tulo b'a la. Bon o tuma 18 mana kɛ dafalen ye. 22 y'a yuyalen ye. Subhanallah. Allahu akbar. O joli naani tɛ. Naani don. O y'a kɛlen foto foto foto. N'a fɔ kɛlen ka fɔgɔ nɔɔni. K'i se fun na wa. O ka na k'a bɛɛ furu bi ye. Aw bɛɛ kɛnɛ. Ee pasi. I b'a sɔrɔ a kun kɛnɛ ne la a b'i sigi yɔrɔ la. I b'a fɔ kɛnɛ kan. Nɛgɛso dɔ kɔrɔ boli a fɛn y'o la. Maa y'o wele. Maa y'o fɛn wele. I y'o tigɛ la. Siko b'i sere. Mais cɛ. San 25. Cɛ bɛ san 40 dafalen kɛ. Hali bi ne y'a jɔsi. Muso b'a fɛ. Walayi siga. Mais kan'i bila nɔgɔlen nɔ sisan la dɛ. N'i jɔsi. Ka boso kɔrɔ ninnu bɔ yen. Sangare. Ayiwa. A tigɛ ye kelen ye. E y'an dɛ. O tuma ni npogotiginin ko k'a b'a saga an ma. A b'a yɛrɛ ta tiɲɛ. Walayi siga t'a la. O y'a tɛ se ka sɛgɛ ɲɔgɔn na. Ayi. A y'a nɔ ma wuli. Ayiwa. Foyi t'a la. Jɛnɛw ko don walayi. Muso n'a tɛ kelen ye. Ayi. A b'a tile kɛ ninnu na yan. K'a tile kɛ ninnu na. A ma ban a tɔgɔ. K'a tile kɛ kasita in kan. K'a tile kɛ dɔ wɛrɛ la. Kɛmɛ ɲɛ bɛ. A fɔra cɛ. A ka tile ka jan dɛ. An tile ka jan. A bɛ caman jɛ. Siga t'a la. Ala k'anw lajɔ. Ami. N'o tɛ cɛ kɔni. Ale foyi tɛ se ka taga. Siga t'o la. Muso y'i taga cɛ ma i ka ko ban dɔ don. Walayi pe pe pewu. Mais yɔrɔ dɔ bɛ yen. F'an k'o faamu dɛ. Ayiwa. Cɛ ka n'i taga muso ma yɔrɔnin dɔ bɛ yen. Parce que muso filɛ nin ye. Muso bɛ se k'i furu i kɔ ka su la k'a furu ka su la. Ka wuli ko ni den saba ye. Ka taa sigi maa wɛrɛ kun ka den wɔɔrɔ wolo ye. A ka denw ka teli ni fɛn bɛɛ ye. Tiɲɛ don pisɔn wa. Ayiwa ayiwa. Sangare. Muso bɛ wolo ka teli. E bɛ min kɛ ne ma den sɔrɔ dɔɔnin dɛ. Siga t'o la. Mais muso kɔni. A taara dɔrɔn ko k'a gɛrɛsɛgɛ don. N'i ye caman ta. E bɛ se ka caman ta. A tɛ se ka ta. Sangare. An taara dugu dɔ la an bɔra dugu dɔ la. Dugu cɛw nana fara ɲɔgɔn kan ka na an nɔfɛ ko karamɔgɔ Ali ne ko non. Ala kama kana bɔ yan fiyewu f'i ka n ka musow wele ka kuma o fɛ. N ko mun kɛra? Ko dugu bɛɛ cɛ si tɛ yen muso fila bɛ min kun. Subhanallah. A nege b'an bɛɛ la. O kɛra. An bɛ ɲini ka bin musow kan bi. Tellement que a nege b'an kan. Subhanallah. Mais o filɛ. O ti sɔn fiyewu an k'a ta. Dugu bɛɛ a ti cɛ bolo a ti muso bolo. Karamɔgɔ ni karamɔgɔ kalan t'o la dɛ. Maa si. Subhanallah. Kana taa n'i ma kuma o fɛ. Aw y'a gɛlɛyalen ye. Cɛ bɛ ka kuma in fɔ a bɛ ka kasi. Walayi a kɛra ɲɛ na. Ko walayi ko furafo kanu de ɲaamɔ koyi. Tiɲɛ don a kɛra ɲɛ na. Tɔ kɛra kun ye sɛbɛ. Siga t'a la. Gɛlɛyara dɛ. Ko ɲaamɔ. N'o nana yen. U mana ka daga o daga daga wuli. Siga t'a la. Awɔ daga bɛ wuli yɛrɛ. U b'a fɔ ko moriw ka muso ka bon. O y'a fɔ dɛ. Ninnu ka tugu moriw ka muso ma bon dɛ. O ye tiɲɛ. Caman bon. Ala k'an kunna diya. Ami. Mɔgɔ b'a fɔ karamɔgɔ ka muso ka bon dɔwɛrɛ tɛ. Karamɔgɔ sɛbɛlama si tɛ jɛnɛya kɛ. Ayi abada. O tɛ walimuso yɛrɛ filɛ ko ɲuman yɛrɛ. Abada. O tuma ne ma muso furu mun kɛ. I bɛ dɔ ta. I bɛ to ten yan. Ayi i tɛ to ten. I b'a ta dɛ. An b'a ta. Tiɲɛ don. Ne yɛrɛ bɛ naani ɲini na. N'i y'a sɔrɔ hali tile wɛrɛ na. N b'a furu ten. Ayiwa. Nka e wolo don dɛ. Ala k'a don i gɛrisigɛ la. Sangare. E yɛrɛ tɛ dɔ ɲini wa. Ne bɛ dɔ ɲini. Bɛɛ bɛ ka dɔ ɲini o. Ne na dɔ ta yan o. Ayiwa. Ala k'an kunna diya. Ami. O ka d'an bɔra yen. An ka musoko ma nɔgɔ kosɛbɛ. An da ma nɔgɔ dɛ. Siga t'a la. Anw ye kalandirew de ye. Tiɲɛ don. An bɛ segin an kɔ dɔɔnin. O ka kan. N'an bɔra an bɛ sɔli kira fɔlɔ ni kira laban kan. Wa sɔli. Kira wɛrɛ tɛ yen min ko Muhamadu. K'a ni biya ye. Naam. Nabi Rahmat. Nabi ɲuman hinɛ ba. Tiɲɛ don. An bɛ sɔli Muhamadu kan. O ka kan dɛ. Zu ilin. Naam. Zu fadilin. Walahi. Murtawuni. Naam. Mutiwuni. Wa sɔli. Kaddamu sidik. Walahi. Siga t'a la o don. Kira min nana. Naam. Ka na hakɛ dafa. Kira min nana. Naam. Ka na jogo dafa. Tiɲɛ don. Kira min nana. Naam. Ka na danbe dafa. Tiɲɛ don. Kira min nana. Naam. Ka na diinɛ tiɲɛ lakale Ala ka jɔnw ye. Walahi. A tɔgɔ ye Mohamɛd. Wa salim. Sangare. Kira min ja don. N y'a tɔgɔ ye Ahmed. Tiɲɛ don. Hamudun Mahmudun Wahid. Walahi. Tayiru. Naam. Gawusu. Wa salim. Kiyasu. Wa salim. Nin bɛɛ ye anw ka kira ko ye. Tiɲɛ don. Seyidil Kamuli. Walahi. Mohamɛd. Siga t'a la. An bɛ sɔrɔ a kan. O ka kan dɛ. Ala sɔnni bɛ sɔrɔ. Naam. N'o ye sirifu ye Ahalu Bɛtiw. Olu ni ma dɔ filan ye sa. Abada. Bɔkolo ko ye tiɲɛ ye danbe ye tiɲɛ. Walahi siga t'a la. Président ka wulu ka bon ni ale ye o. Ala bolo ko tɛ dɛ. Président yɛrɛ fɛ. Naam. Ani jamanadenw fɛ. Mali président ka wulu ka bon ni ne ye. Komi ni ko e. A bɛ jigin kɔnɔ ko n y'i dɔgɔya. Naam. O tuma n b'a bɔ e la Mali président ka wulu ka bon ni ne ye. Kabako. Belebele. Mɔgɔw bolo hali président yɛrɛ bolo a ka fisa ni ne ye. Naam. A ka wulu la ko kala. Subhanallah. Sangare. Nka ne ka denbaya tɛ se k'o yɔrɔ mɛn dɛ. Ayi abada. Dɔgɔnin fana tɔɔrɔ dɛ. Bi a ka bon ne ye. Tiɲɛ don. Munna. Sabu wulu gansan tɛ o. Président ka. Président ka. Ɔ y'a ye. Président ka. Président ka. Naam. Président ka. Wulu. O wulu kɛlen président ye. Président ka wulu. O valeur bɛ wulu kan. Tiɲɛ don. Marabaa tɛ se ka bɔ a la. Garidiw kɛ bɛ ka wulu kɔlɔsi. E ye garidi joli in nɔfɛ. E ma foyi ye fɔlɔ. Awɔ tuma marifatigiw bɛ ka wulu gari u bɛ sara kalo la. Wulu bɛ kalan dɔ fɛ kɛlɛ la. O bɛ sara kalo la. Dɔ bɛ ka wulu kalan kuma la. O bɛ sara kalo la. Wa ma ban dɛ. Président ka wulu ka saraka. Ne bɛ kalo kan ka dun n tɛ se ka tila la. A dépense. Subhanallah. Ne e tɛ wulu b'a ka don wa. Ayi. Wulu b'aw ka don wa. A bɛ yen. Ne t'o bɔ yɔrɔ wɛrɛ la. Denmisɛnw t'a bɔ wa. U b'a bɔ. O tɛ foyi ye o. Siga t'a la. Sabu e tɛ foyi ye. Sangare. Fati. Fati t'o la dɛ. Président ka wulu. O de ye président bonya. Tiɲɛ don. Mais Umaru ka wulu. Ni wɔrɔ dɔɔnin dɛ. O ka wulu ye mun ye. Foyi. Siga t'a la. Ne tɛ se ka foyi dɛ. Foyi foyi. Donc président ka wulu ti bɔ donc président valeur ye. Sirifiw. N'o ye kira somɔgɔw ye. Kira Muhamadu somɔgɔw. Kira Muhamadu somɔgɔw. Somɔgɔw. Kira. Walayi siga t'a la. Kira valeur bɛ da a somɔgɔw kan. O b'a to olu ka bɔ ni diɲɛ bɛɛ ye. Tiɲɛ don siga t'a la. O la kira ko. Naam. Le prophète Mohammed, paix et salut soit sur lui, dit dans ses hadiths, j'ai nommé Aliou le fils d'Abbas Talibi comme chef. Et Dieu l'a nommé comme chef. Et vous qui accepterez que moi, Mohamed, je suis votre chef, Aliou est aussi votre chef. Hadith sur le Sharif. Et le roi. J'ai nommé Aliou, le fils d'Abbas Talibi comme chef. Ni Muhammadu ye sen nali kɛ ɲɛmaa ye, Abbas Talibi den, Et Dieu l'a nommé comme chef. Wa Ala yɛrɛ de y'a kɛ ɲɛmaa ye. Et vous qui accepterez, aw mɔgɔ minnu ɲɛna n'a ye, que moi Mohamed je suis votre chef, ne y'a ka ɲɛmaa ye. Ali aussi votre chef. Ne y'a ka ɲɛmaa ye. Wallahi siga t'a la. Mun na? Sabu ko kira somɔgɔ don. Ayiwa. Tiɲɛ don. Ahlul-Bayt. Sherifu don. Tiɲɛ don. Maa ba ni maa ɲuman don. O ko ɲɛba bɔnna la. Kuranɛ ko ina sani ya ka huwa al-abtar. Mohamed, celui qui te hait sera 700 postérité. I jugu kɔ kɛra. Wallahi pewu. Mɔgɔ min tɛ e kira fɛ n'i somɔgɔw fɛ n'o ta tiɲɛ. Wallahi siga t'a la. A b'a janto o la dɛ. Ayiwa ayiwa. Telefɔn ko tɛ kulonkɛ ko ye dɛ. Ayi. Olu ye maabaw maa ɲumanw wale. Tiɲɛ don. Nka fɔ n'a dɔn ko jugu bɛ fɛn bɛɛ de sabati. Ni jugu juguya nana fɛn o fɛn la, ka danbe tiɲɛ na fɛn o fɛn la, hali n'i ka bɔ o b'i dɔgɔya. Wallahi siga t'o la. Kɛnɛ kan siga t'o la. Abu Jahili ye e somɔgɔ dɔ ye wa? Ayi abada. Ne somɔgɔ dɔ wa? Ayi. N ko kira somɔgɔ don. O don. Mais tabati ya da a bɛ lahabi wa taaba. Ko a bɛ lahabi bolo fila la kira. A yɛrɛ ko bɔnɛ na. Tiɲɛ don. Mais kira somɔgɔ tɛ A don. Mun y'a ta ma a ka jogo juguya n'a ka danbe tiɲɛ. A n'a ka halaki. Kafiriya n'a ka faamuya. Wallahi siga t'a la. A kunna koyara. Ko an bɛ sɛdisiw ka ɲɛmaa alijana na. Mɔgɔ minnu taara Ala na bɔ ye. Ko an bɛ olu ka ɲɛmaa bɔ ye alijana na. Mais pourquoi? Sabu Hamza de ye kira somɔgɔ ye. O valeur b'a kan. Hasan ni Hussein k'olu de ye alijana kɔnɔ den denmisɛnnin bɛɛ ka ɲɛmaa ye. Pourquoi? Sabu kira somɔgɔ don. Wallahi o don. Ni diinɛ ɲaamina olu bɛna a ɲɛnabɔ. Tiɲɛ don. A ɲaaminen Seko Buhadari, Gawusu Kiyasu, o nana a ɲɛnabɔ. O taatɔ taara ka fɛn min bɛ sen na, o tɔgɔ titre kadiriya. O taalen kɔfɛ, a ɲaaminen k'a fereke, Camatiyani, Ayinamadi, o nana datugulen dayɛlɛ k'a bila tiɲɛ kan. O taatɔ taara ka mun don titre Tijaniya. O taalen kɔfɛ, Seyida Hamada Mawula, Ɲɔrɔ, o nana kuran ɲaamina k'a fereke, o nana dayɛlɛ ka datugulen dayɛlɛ ka belebeleba sinsin ka taa ka mun don titre Tijaniya 11 chambres. Wallahi siga t'a la. Siga t'a la. O taalen kɔfɛ, diinɛ fɛrɛkɛra k'a ɲaami, mori ma se k'a ɲɛnabɔ, a fɛrɛkɛra k'a ɲaami, boyisiba ma se k'a ɲɛnabɔ, a fɛrɛkɛra k'a ɲaami, arabukanmɛnaba ma se k'a ɲɛnabɔ, a fɛrɛkɛra k'a ɲaami, kɔlɔsibatigi ma se k'a ɲɛnabɔ. Seyidi Sarifu Usumani Madani. Belebele. Aya bani. Nana datugulen dayɛlɛ. O m'i kɔ don dɛ. O b'an bolo ni Ala ka diɲɛ ye, Ala k'a mɛn an bolo. Ami. Mais o nanen, Ala ye belebele dɔw bila bila o kɛnɛ la. O belebele ninnu bɛ waa fara. Ayi dɔrɔn i tɛgɛ da, i tɛgɛ sɔsa. I ma se yɔrɔ minnu la, yɔrɔ minnu y'i lakodɔn, yɔrɔ minnu man n'i la, minnu t'i jogo dɔn, yɔrɔ minnu man n'i ka mɔgɔw la, minnu m'u faamu. O tuma ayi dɔrɔn i sigi, an m'olu yɔrɔw taama fi sabili la f'u ka sɔn. Wallahi. O don, o cɛba cɛbaw, olu b'o baara la. Siga t'a la. Olu cɛba bɛɛ lajɛlen la fitinin, a bɛɛ la kunfin, a bɛɛ la min tɛ fɛn dɔn, o tɔgɔ ye Ali Sangare b'aw bolo bi. Sangare. Belebele. A bɔra cɛ an ka. Bɛɛ ka bɔ ni kɛni min ye. Nka tɛmɛ ɲɛmisɛn don. Ala k'aw kunna diya. Mugu tɛmɛ. Ala k'aw kunna diya. Ami. O tuma vraiment nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛ bɔ an nisɔn ka di. Tiɲɛ don. Mais komi koro filɛ nin ye, n t'a dɔn fɛn min bɛ koro de la wa. A bɛ koro sira de la wa. Koro musow de don wa. A npogotigiw de don wa. Kabini dɔw fɔra ko an ka taa koro. O yɔrɔ bɛɛ mura bɛna ko Ali salamu aleykum. Mura bɛna yɔrɔ bɛɛ. Kabako. Ka se ka don ne la yɔrɔ bɛɛ, n'o tɛ foyi tɛ ne la. Mais kabini n'an ko an bɛna koro nin y'a siɲɛ saba ye bilahi foyi tɛ kɛ ne walahi sɛbɛ la. Mais kabini n'an ko an bɛna dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ bana bɛ minɛ su fɛ. Kabako. Belebele. Ɔ a bɛ sigilen bɛ n'an b'a kɛ cogo min na. Ayiwa ayiwa ayiwa. Sangare. Foyi kun tɛ ne la wajibi ma kɛ o don su wa. A kɛra. Mun bɛ ne la. Foyi kun t'i la. Siga t'a la. O ni baara ne ko a ka labɛn ko fajiri sini bɛ ma. N'an bɛ ciw ɲɛna o na koro. Dugu jɛra ne ko n ko mun bɛ na n ko mura. O kɛra. N kɛra k'a fɔ n ko koro sira yɛrɛ fɛn maa la musow de don wa cɛw de don wa. N ma se k'a si dɔn. I y'a fɔ. Ɔ nin y'a fɔ ne yɛrɛ. I y'a fɔ sira fɛ. N'an b'a kɛ cogo min na an filɛ nin ye. Ayiwa ayiwa. Sangare. Ami. Ba dɔ ye sɛ fila nin fa. Ne bɛ fila bɛɛ ɲini k'o ban o ma foyi ɲɛnabɔ a la. Sangare. Ayiwa ayiwa. Sangare. Bon bana yɛrɛ fɔra koro tɔgɔlakaw ɲɛna sɔrɔ. Olu taara k'u bolo fifa ka na. Le président ka musow m'u bolo fifa dɛ. Olu nana ni fɛn dɔ ye olu ma taa fan kelen fɛ dɛ. Ayiwa. Ɔ kɛnɛ y'a kɔnɔ bi. Ayiwa. Aw kɔni bɛ dɛ mura bɛ na dɛ. Fi dɔ tun ye wajuli ye. Wa mura bɛ na dɛ. Tiɲɛ don. Sangare. Ala ka mura nɔgɔya. Ala ka cɛ ko nɔgɔya. Awɔ. A ma kɛ ko cɛ fila ye. A ma kɛ cogo di? Ne b'a lajɛ. A gɛlɛyara fana dɛ. I ka taa la. An b'an fɛ. Ala ka. O tuma. Naam. Ni diinɛ fɛrɛkɛra ka diinɛ ɲagami. Olu de bɛna a dayɛlɛ. Tiɲɛ don. Olu bɛna a dayɛlɛ. Naam. Ka dogolen dankɛnɛmaya. Tiɲɛ don. Nka ni diinɛ yɛrɛ fɛrɛkɛra yɛrɛ yɛrɛ. Karamɔgɔ tɛ se k'a dayɛlɛ. Naam. Kalanden tɛ se k'a dayɛlɛ. N'i ma bɔ Muhamadu Rasulilayi ka so. Naam. Sallallahu ta'ala wa sallam. Wa salim. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Dan tɛ foli min na. Ka Mali karamɔgɔ ɲuman bɛɛ fo. Naam. Ka Mali faamaw bɛɛ fo. O ka kan dɛrɛ. Ka ɲini u fɛ hali bi an k'an jija. Jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Tiɲɛ don. A bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ni sira minnu ye an k'o siraw ta. O ka kan. N'an bɔra an ka dugutigi saba. Naam. Sobala. Gelemugu. Naam. Damɛla. An b'u fo. O ka kan. Alimamiw fana an b'u fo. Dan tɛ foli min na. An ka président bɔra yan. Tiɲɛ don. Kuma caman fɔ an ye bonya kumaw la. An ka foli b'a ye. O ka kan dɛrɛ. Aa, kuma caman fɔ dɛ. Bɛɛ tɛ se ka fɔ yan. Ayiwa. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ami. An y'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'an n'a mɔgɔ to. Ami. Président yɛrɛ ni ne. Anw bɛɛ ye nkalon kelen ye fɔlɔ. Anw n'a tɛ kelen ye dɛ. Ayiwa. An bɛɛ ye muso saba sabatigi de ye. Nka. A bɛ bonya kelen na. Ka tilen. Nka a ka tilen kɔni. O da kan. Ayiwa ayiwa. Nka baro ninnu kɔni yan. A ye muso kelen. Nka. Ayiwa. Baro y'o kelen ye. Yaya Koma kelen. Lasinɛ kelen. Zikiridala Salimu. Zéro, zéro, zéro. Ayiwa, ayiwa. Ayiwa. N'an bɔra yen. Jogoba ninnu. A filanan. Naam. O de ye muso min sera ka kun ni cɛ ka sɔrɔ fitinin ye. Muso min sera ka kun ni cɛ ka sɔrɔ fitinin ye. Naam. A ma pɛrɛ cɛ kunna. A ma yɛrɛ cɛ kunna. Naam. A ma jama cɛ kunna ka se ka kunna a ka sɔrɔ fitinin ye. Muso min bɛ kun ni sɔrɔ fitinin ye o ka dɔgɔ dɛ. O ka dɔgɔ. Ni fɛn min sera ka na sinamuso ma ko f'o ka sanga d'a ma. O ye keleya ye dɛ. O dun tɛ fɛn e cɛ ye. I tɛ fɛn ɲini o cɛ kun. Ayiwa ayiwa a ka taa yen nɔ. Ala k'aw lajɛ. Ami. Kira muso y'o kɛ o jara. O ma ja dɛ. Ayi. Ayiwa. Ala k'aw lajɛ. Ami. Sunguruba dɔ tun bɛ yen. Nangaraba dɔ. Ayiwa. Diɲɛ den dɔ. A tun bɛ taa baro kɛ kira musow fɛ yen tuma bɛɛ. A ko kira muso ma don la parlement. Naam. Ko hali a k'a fɔ a cɛ ye n'a nana k'a ka ɲɔgɔn fɛ tila la. Ale ta ɲɔgɔn na. Musow fana y'o hakilina ta. Ka bɛn a kan. Naam. Sunguruba in bɔlen malangoloba in. Musow fara ɲɔgɔn kan ko ni an ka cɛ nana bi Muhamadu. Naam. An bɛɛ k'a fɔ ko Muhamadu ka ɲɔgɔn fini don a la ka se ka fani ɲɔgɔn na. A taar'u bila kojugu la dɛ. Kira nana. N'a donna muso min fɛ yen. U b'a fɔ yan bɛɛ. Ko muso karisa ka fani ɲɔgɔnna don anw na. Kabako. A bɛ yen bila a bɛ taa du wɛrɛ kɔnɔ. N'o ye so wɛrɛ ye. Muso 11. A y'a bɛɛ lajɛ bɛɛ ko karisa ka fini ɲɔgɔnna. Subahanallah. Maa si ma kuma fɔ. O gɛlɛyara dɛ. Kira ko nin k'a ma gɛlɛya. K'ale y'a faamu. Yɔrɔ anw fɛ yan muso tɛ sote yan. Awɔ. Bilayi an ka kira Muhamadu de sotera. Subahanallah. Ka taa ka muso 11 bɛɛ turu diɲɛ fɛ. Ka bɔ so kɔnɔ pewu. Komi a ko muso min bɛna baro la a fɛ ko fo k'olu ka fani ɲɔgɔnna don a la. A ye du t'u ye pewu ka taa. O y'a gɛlɛyalen ye. Kitabu dɔw ko kalo 3. Dilan bɛ kira n'a muso si cɛ. Subahanallah. Kabako. Kira taalen. Ala ye Jibirila wele ko Jibirila na yan. Naam. K'a fɔ kira ye k'a ka segin so. Ko a bɛ ɲɛnabɔ. Naam. Ko ni Muhamadu seginna so. A ka taa muso ninnu dasigi. Naam. A k'a f'u ye ni muso min bɛ fɛ a ka fura ye. O k'a yɛrɛ yira. Ayiwa ayiwa. Kana fɔ an bɛna fari dɛ. Naam. A fɔ ne bɛ fɛ ka fari musow cɛ la. N'i y'o fɔ. Naam. Ko walayi ko mɔgɔ bɛ fari fɛn kɛ k'a to ko nafolo. Wari. Naam. Ko wari caman bɛ Ala bolo. Nafolo caman bɛ Ala bolo ko banda ba. Naam. O tuma ko Ala na sanu ta sisan. Ka bɔ alijinɛ la ko muso pari ni sanu parilaw ye. Naam. Ko kira Muhamadu bɛ t'o d'a fa ma o t'i furu kɛ ɲɔgɔn ye. Allahu akibaru. Sangare. Ayiwa. Sangare. A ma diya dɛ. Aa ti ja. Kira seginna so. Kira donna dɔrɔn. Naam. A ko wala ana ka ɲɛnabɔ a ka ɲɛnabɔ ana. Ala ala. Naam. A ko boli kɛ dɛ. A donna dɔrɔn ko a ɲɛnabɔ ana. O ko mun ayi ko a bɛɛ banna ko farili ko. Aa ayiwa. A diminen ba. Ani muso bɛɛ nana sigi. Naam. Kira ko juguman tɛ. A ka don bɔra. Naam. Bɔra nana ma. Jibril ko ma ko n ka n'a ɲininka Ala ko ten. Naam. Ne muso la joli bɛ fɛ a ka pari. A tigi k'a fɔ ne. Naam. Ko n'o pari sisan pari cogo ɲuman bɛɛ la diɲɛ bɛɛ muso min ma deli ka pari. Pari min kɛ. Naam. N'o ɲɔgɔnna k'o la n bɛ t'o d'a fa ma o tɛ bolo kɛ ɲɔgɔn ye Ala ko ten. Mais mɔgɔ kana fɔ ko anw dɛ. A ko ne bɛ fɛ ka pari. N'a bɛɛ ko ko ne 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 ne. Naam. Ne bɛɛ pari n bɛ bɛɛ bila. Siga t'o la. A bɛ fɔ mɔgɔ cɛbakɔrɔ. Walahi. Mais e ka fɛn kura. N'a fana ma ɲini. Awɔ n b'a ɲini inshallah. Naam. Dugu ko kɛ 2000 ta ɲa. Wa tan. Naam. N b'o di n'Ala sɔnna. Ee ayi. Sandiri ni kulisi bɛ n bolo o ye cɛ ye. Abada. Mɔbili de fɔ min kɛ. Naam. A ko Seyidi Ayisa. E kan'i ta jaabi dɛ. Naam. E ka t'i ta f'i fa ye n'o ye min fɔ an b'e ta kɛ. O kɔrɔ tɛ ko Ayisa ka bɔ ni tɔw ye dɛ. Naam. O kɔrɔ tɛ ko Ayisa ka da ni tɔw ye dɛ. N'o tɛ kira y'o fɔ koyi. A ko mɔgɔ de denmuso jɔ ko tɛ yan. N b'a fɛ de. Naam. Ne bɛ ko la dɛ. Ayiwa ayiwa. Ee a ye sabali. Bɛɛ ni pilasi tɛ yan. Tiɲɛ don. Mais mɔgɔ bɛ yɔrɔ min yɔrɔ in la. A ko Ayisa e ka t'i ta f'i fa ye. Naam. Ayisa dira kira ma san 6. Kira ye kɔɲɔmuso kɛ ni Ayisa ye san 9. Naam. Aa o denmisɛnnin. N'an dɔw kelen ye. Ee ayi. Kasabakɔrɔ tolilen. Walayi. San 30. Kɔnɔ bɛ kɛ ko n ka mɔgɔ fɛn kɛra. N ka kɛ mɔgɔtigi ye yan. Ee ayi. Taa kɔrɔ don. Sangare. San 30 ye mɔgɔtigi. Ee ayi. A kɔrɔ la. San 9. Mamadu bɔlen kɔɲɔso la ni san 9. Naam. O tuma o ye Seyidi Ayisa. Nin y'a sɔrɔ denmisɛnnin don. Naam. Mais o kɔrɔ tɛ k'a ti fɛn dɔn dɛ. Mais komi denmisɛnnin hakili b'a la. Naam. A ka na nin jaabi kɔfɛ a ka nimisa. O tuma a kira ko t'i ta f'i fa ye n'i fa ye min fɔ ne ka kiiri tigɛ n'o bɔ ye. Naam. Ayisa y'a tɛgɛ wuli. A ko ya Rasulallah. Naam. A ko walayi ne Ayisa kura ni n ka farikolo ye. Fo n ka wuru. Naam. N t'a f'i ye bilen fiyewu ko nin kɛ n ye farikolo la. Allahu akibar. B'a fɔ kira ye kuma dɔ fɔ. Ko Ala ko. Naam. Aw ye kira muso ye k'o ma aw bɔra. O tuma ko Mamadu pari k'u labila. Naam. O y'a tɔɔrɔlen sa dɛ. Muso bɛɛ sɔrɔ Ayisa ka kuma kan. Ko anw y'an bɛɛ kɛ. Naam. Ne yɛrɛ bɛ kɛ bɛɛ kelen kelen. K'a fɔ ko maa kelen bɛ kuma o bɛɛ kuma yan. Non non bɛɛ de kumana Mamadu ne yɛrɛ ko ten Ala ka kira. Naam. Ne yɛrɛ ko ten Ala ka kira 11 bɛɛ. Fo ka taa kira sa. Naam. An ka ɲɔgɔn bari an k'an bari. Mamadu ka denbaya la. Naam. Kuma ma tɛmɛ bila kulonkɛ la. Allahu akibar. Sangare. Ayi o banna pewu. A bɛ ban. Mais cɛkɔrɔba bɛ du kɔnɔ donna dɔ la ten. I b'a fɔ suka ɲɛna ma. Ee. Se ka fɛn kɛ a se ka fɛn wɛrɛ dilan. Siga t'a la. Ni ye mun ye. Ee. A n'a ka muso kɔrɔ nin. E ka taa tɔ filɛ la nin. Zero. Sangare. Ala k'an kunna diya. Ami. Muso min nana ka ko i cɛ ka sɔrɔ fitinin. Aw muso bɛ don alijinɛ na wa a ka diɲɛ ka ɲi. Tiɲɛ don. Siga t'a la. A ma a sabanan. Naam. N'o ye jogo belebeleba 8 min n'i y'a kɛ. Ni muso y'a dafa diɲɛ ni lahara bɛ tila. Naam. A sabanan. O de ye muso min y'a nɛn taga. Naam. Ka bɔ cɛ dɔgɔya ma ani cɛ neni ma. Ayiwa ayiwa. Muso delila ka cɛ neni nɛn na. Cɛ yafalen ko i ma tile 70. Ala mago t'i ka foyi la. I b'a fɔ. Sangare. Sa kɔnɔ dɔw bɛ caman kɛ dɛ. Ee siga t'o la fiyewu. N'i taara o kɔnɔ dɔrɔn i t'i ɲininka foyi la. Kabako. Taa yen dɛ. Jahanama direct. Sangare. Muso min y'a nɛn taga. Naam. K'a yɛrɛ minɛ. Ka bɔ cɛ dɔgɔya ma. Naam. Ani cɛ nɛni ma. O tuma ko muso de ye muso la muso belebeleba dɔ ye. Tiɲɛ don siga t'a la. A kana cɛw nɛni dɛ. Ayiwa ayiwa. Nka mɔgɔ bɛ mɔgɔ nɛni. Fo muso dɔ k'i sama ka bɔ ɲɛ dɛ. Ee a cɛ mɔ. Subahana. I jigi ka bɔ ɲɛ dɛ. Sangare. I sama ka bɔ ɲɛ. O ye sa ye. O ye sa ye. I jigi ka bɔ ɲɛ dɛ. Ee a ye kuma kɛ dɔɔni. O tuma. Ale cɛ dɔgɔya. Naam. Nɛni bɛ yen dɔgɔma bɛ yen. O tɛ kelen ye. Tɛ kelen ye. Ayiwa. Muso min bɛ cɛ dɔgɔya. Naam. Ni cɛ ko nin kɛ n'i k'i ta kɛ i y'a dɔgɔya wa. Tiɲɛ don siga t'o la. Ni cɛ ko nin kɛ. Naam. Ni k'i ta kɛ i y'a dɔgɔya. Tiɲɛ don. Wa ni cɛ ko na yan ni k'i tɛnɛ i y'a dɔgɔya. Ni cɛ ko kana taa. Naam. Ni ko n bɛ taa e tɛ se k'o bali dɛ. I y'a dɔgɔya. Walayi i y'a dɔgɔya siga t'a la. Balimamuso. Siɲɛ joli joli don. Naam. Ni cɛ ko ka n'i sen ta ka taa san sugu la. E y'i ka sabaranin don. Naam. Ka wotoro sen dangatɔ a taatɔ filɛ. Walayi a ka ca. I n'i ka fali bɛɛ bɛ jariba kɔnɔ lahara. Ani wotoro bɛɛ. O y'a juguyalen ye sa. Hali dɔnkilifara ninnu. Bɛɛ bɛ jeli lahara. Subhanallah. E ni fɛn o fɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ. O bɛɛ bɛ muso. Kabako. Hali den b'a kɔnɔ b'o sara joona. O y'a gɛlɛyalen ye. O barika bannen pewu. Muso sutara ni den min ye ka na. Hali o den kuntilama ne b'o dɔn. A sotelen. Ka sutara ni den min ye ka den min dɔn kɔ la. Ka nin dɔn kɔ la sin kan. Ani cɛ kɛlɛla. Hali o den kɔrɔbayalen alimamilama cɛkɔrɔbalama wajibikalama. Ni ne y'a ye ne b'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in. Nin ba sutara n'a ye k'a to a ba kɔ la. Dɔnni bara den a bara cɛ. I b'o dɔn den la a kɔrɔbayalen ba cɛkɔrɔbalama dɛsɛ ba. Dɔnni ba. Den cɛ bɛɛ bɛ jɔ koyi. O la ne y'o f'i ye n k'an ka furuko ma nɔgɔn parce que an ɲɛ bɛ fɛnw na an bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Tiɲɛ don. Muso si bɛɛ dɔnnen don. Nin qualité in ye nin qualité ye. Nin bɛ nin kɛ mɔgɔ la. Nin bɛ nin kɛ tan. Olu bɛɛ bannen don. Dɔnni nana pour que an k'an dafa dɔn. Walayi. Wa an dafa dɔn na dɛ. Wa n'an m'a taabolo yɛlɛma denmuso ninnu bɛ mɛn an bolo yɛrɛ. Ayiwa ayiwa. Amare. Ko an ka taabolo yɛlɛma. A kan ka yɛlɛma dɛ. Ala k'aw kunna diya. Ami. Yan ka ɲina mɔgɔ dɔw dugawu ɲini. Ko u denw bɛ tunga fɛ. Naam. Bamakɔ Sikaso. Ayiwa a tɔgɔ Segu. Naam. Côte d'Ivoire Ndɔgɔnda la. Ani yɔrɔ wɛrɛ la dɔw ko kalanko. Naam. Bon cɛ dɔ yɛrɛ nana n wele ko n kana tɔgɔ fɔ. Ko ka dugawu kɛ ko musoko gɛlɛyaba bɛ yan mara kɔnɔ yan. Muso tiɲɛ yɛrɛ la awɔ. Ayiwa. Ko muso ka dɔgɔ dɛ. Ayiwa. Kamare. A ko dɛ ko ka dugawu kɛ ko musoko gɛlɛyaba de bɛ yan. Ayiwa. Ko muso ka dɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de. Ayiwa an b'a fɔ jeune ye ko k'u cɛsiri muso furu fɛ dɛ. A furusa tɛ yan. Furusa tɛ yen. Nin sunkurunin caman ye. O kabako ye. Muso ka dɔgɔ. I tɛ muso si ye min b'a ka muso min cɛ t'a bolo non a bɛ kalan na. Ayiwa. O tuma ni muso ka dɔgɔ a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Pour que muso ka caya muso dɔgɔyalen jago y'an fɛ yan parce que. Ni cɛkɔrɔbaw ma se ka bɛrɛ ta. Muso ma dɔgɔya. A bɛ dɔgɔya. Tiɲɛ don. O fana b'a la dɛ. Balimamuso. Fɛn dugukolo b'a ta. Olu fana ye dɔw dun minɛ. Tiɲɛ don o kɛra. Siga foyi t'a la. O kɛra o kɛra. E yɛrɛ de ka ko b'i la. Ni nin fɔ sɔrɔ ni min sɛbɛn ala la. O b'i dun dɛ. A bara ci an ka taa. Nka foyi t'an na. Foyi. I sigi. Ayiwa. Foyi de t'an na. Siga t'a la. Hali kala tɛ waasi. Ayiwa. Ni ala ka diɲɛ kɔni. Somɔgɔ ti se n'o bɛ siran di yan sɔrɔ. Siga t'o la o. Bolitigi ti se. Ayi. N'o bɛ siran di yan sɔrɔ. Siga t'o la. Ala nin bila o sɔbila cɛ bɛɛ ɲɛna na. Ayiwa ayiwa. Ni muso ka kɛnɛ ye. Siga t'o la. Mɛ e cɛ ka fɔ ɲɛna a tɛ foyi. Siga t'o la. A bɛ fɛ k'an wɔ. A ma naani na. Naam. Ko muso min cɛ fatura. N'a sera ka denw mara maracogo ɲuman na a ma gɛlɛya kɛ. Naam. Ayiwa ayiwa. Ko ka lahara bɛ dilan. Muso min cɛ fatura. A ye denw mara maracogo ɲuman na a ma gɛlɛya kɛ. Naam. Nka muso min. Muso min yɛrɛ bɛ yen k'a tɛ gɛlɛya kɛ o ka dɔgɔ dɛ. Siga t'o la. Furulen fara furubali kan. Fɛn bɛɛ n'ala. Subahan. Samare. O kɛlen don. Ayi npogotigiw b'a kan. Furulenw b'a kan. Musokɔrɔbaw b'a kan. Subhanallah. Jɛnɛya walahi. Musow bɛ jɛnɛya kan n'u yɛrɛ la i b'a fɔ cɛ tɛ. Subhanallah. Jɛnɛya yɛrɛ kɛra komi to dumuni. Maloya t'a la, sanuya t'a la, gafe t'a la, ala taabolo t'a la, diinɛ ko yɛrɛ t'a la yɛrɛ. I mɔdenw bila i sen kɔrɔ hali n'i bɛ jɛnɛya la, kabako ye. Kabako don. Muso ka a mɔden ta ka siri a kɔfɛ, a siri a cɛ la, o tuma ka taa jɛnɛya kɛyɔrɔ la, k'o foni ka bila ka jɛnɛya kɛ k'o siri ka na so. Bilahi Mali la yan. Subhanallah. Mali la yan, mɔgɔ woloden o furumuso, cɛkɔrɔba k'o jɛnɛya. A woloden furumuso. Woloden muso min da ka kɔnɔ da o la ka den wolo o la, ka tila ka jɛni o muso ye. Mali la yan. Subhanallah. Mali gɛlɛya b'an kan ko dɛ. Subhanallah masiba. Ka bɔ wajibi kɛ a jana seli la. A jana seli la. Misiri de y'an dayɔrɔ ye. Mɛ kuma tɛ kɛ nin yɔrɔ kan. I b'a fɔ misiri la k'an bɛ jɛnɛ la. Abada o man ka kɛ dɛ. O kan ka kɛ dɛ. Ne ma kan ka taa, n'u ma fɛn fɔ an ye, an ka taa kɔ. An bɛ taa o kan dɛ. Tiɲɛ don. An bila o de kan, ne ma foyi tɛ dilan. Ala m'o fɔ. Ayi, Ala m'o fɔ. Ala ye jogo de fɔ. Ala kira ye jogo de fɔ. Karamɔgɔ tɛmɛna bɛɛ ye jogo fɔ. Walayi. Mais dɛsɛ kɛra o la. Ani dongani bi yan. Dongani. Dongani. Mɔgɔkulɔni tɛ dɛ. O mɔgɔkulɔni. Mɔgɔkulɔni. A ka baara ye su bɛɛ ka du mɔmɔ ka taa. Ka taa don mɔgɔ ka kulɔlenw kan. Mɔgɔ musow kan. Subhanallah. Muso min bɛ sunɔgɔ kan. N'o bɛ tɛmɛ, a bɛ k'i n'a k'i ka cɛ ni filɛ ye. A tilalen o kan, i bɛ sɔrɔ ka ɲini. I bɛ sɔrɔ k'i ɲini ka wuli o la. Sangare Bawaji. O fana tɔgɔ min kɛra, n'o t'a fɔ a cɛ ɲɛna. A bɛ si t'a fɔ. Ka na muso to sunɔgɔ la hin han hin k'a tɛntɛn, a kɛra n'a ka cɛ don k'i bugɔ a kan. A tilalen o kɔ, muso in yɛrɛ la, a y'a ye nin t'ale cɛ ye. Ka fɛn fɔ bilen. A ye jaba caman kɛ. Fati. Sangare. Bara jaba. Nin bɛ denbaya kɔrɔ yan. F'olu ka anw bonya. E yɛrɛ ta tɛ min ye. K'o k'i bonya. A t'i bonya. Sangare. I muso yɛrɛ bɛ mun kɛ? A bɛ ka problème bɛɛ de to a jɛnna kɛ ɲɔgɔn ma pour que ka feere la. Bon, tuma dɔ la, a bɛ taa san sugu la bi, a bɛ na fɔ 20 heures fɔ su 8 heures. I bɛ se ka laturu kuma fɔ. A b'a fɔ dugu kan denmisɛnnin b'a bitigi la. Tunuguma. Tunugu. Surafana to. N'u tilara. A bɛ sɔrɔ ka sira d'i ma. Subhanallah. Dɔ taara bi dɔ ka muso kan. Nafara dɔ. Sen foyi t'a kan, dumuni wari. O kaba bi dɔ ka muso kan. O tigi taara sanfɛ la dɛ. Sangare. K'a bila ka muso kan. O cɛ de bɔra sanfɛ la ka na. Ani muso danbɛ fɛn jɔyɔrɔ. Muso dɔ ko i ka bɔ ko cɛ ma. Tiɲɛ yɛrɛ la, a jala ka gɛlɛn. O bɛ se ka fɔ komi an t'o fɔ cogo la. Ayi, abada. A kɛra baara y'a bolo. Walisɛn kɔrɔ. Ale tɛna ka mun kɛ? Nɔgɔ de bɔra sanni jɔyɔrɔ la k'i fa ka bin minɛ. Cɛ a kolo ka kɛnɛ o la dɛ. Ka so bili minɛ dibi la. A sen na, i n'a fɔ n gana. A kɛra kɔnɔ ye. K'a bari so bili la, a sen ni bolo k'a bɛɛ nɔgɔ a ma. So fana m'o la. Subhanallah. Cɛ fana nana. Muso y'i dabila ka ma wuli. Kalabanji. Cɛ nana fana ye mun kɛ? Ka sin ka direct bɔ dɔrɔn ko ale bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ. Ko ka nafolo dɔ seli kan. So kɔnɔ ye. Ka kɔlɔsi seli bɛ da ka kɔlɔsi da seli bɛ kan. Cɛ gulo b'a kunna ɲɛ t'o la. Nafolo seli de banna. Cɛ gulo bɛ sanfɛ nabarakɛ. Bolokolo bɛ ka ja, sen bɛ ka ja. Cɛ fana y'i sigi ko karamɔgɔkɛ ye wuri dɔ fɔ misiri la bi. K'ale bɛ k'o wurudi kɛ. Cɛ b'o wurudi kɛ tan. Tɔ kɔlɔsi ta. Nin bɛ sanfɛ, o tɛ ka ne don. Ɲɛ bɛ tile ka bɔ. A kɛra jinɛ ko ni mɔgɔ ko ye. Bon, wurudi fana, a bɛ ka wurudi kɛ. Hakili jiginna la ko kɔni wurudi de diɲɛ wurudi ye dɛ. O jiginna kɔnɔ. Tuma min o jiginna kɔnɔ waati. Karamɔgɔkɛ bɛ fili ka jigin. Ka n'i bin golo ka ba. Ko Ala ko k'a f'i ye o. K'a bɛ n'i galaka ka ɲi. Cɛ girinna ka wuli ka boli ka boli kɔlɔsi ye. Ka sɛnɛkɛ minɛ ko jinɛ nana. Muso fana bɔra nɔfɛ. U bolila. Yɔrɔ bɛɛ yalala, fan bɛɛ yalala, fɛn ma ɲini ka ye. Ja janfa don. Tiɲɛ don, jaba don, siga t'a la. Ko Ala ko na f'i ye k'a bɛ galaka ka ye. E de bɛ ka Ala wele, ni Ala y'o f'e ye, e tɛ wele. E bɛ wele dɛ. Ka ciden ji mɔ. I yɛrɛ ɲini dɛ. I kan k'i yɛrɛ ɲini. Ala k'aw kunna kɛ, jogo jugu sɛgɛnnen don dɛ. Walayi. O bɛ min kɛ jogo juguya dɔ la. Kabako don dɛ. Kabako don. Sangare. Jogo jugu sɛgɛnnen don dɛ. Walayi, siga t'a la. Ala k'aw kunna kɛ. Ami. O ye a naani na, muso min den cɛ fatura. A ye den mara cogo ɲuman na. A ma a duurunan ta. O de ye muso min. Nɛ ti farinya fiyewu. A cɛ kan, o kɔrɔ ye n'a bɛ kuma. A ka kumakan bɛ kuma bɛɛ. A cɛ kumakan dugu ma. A ma jiginnen don. Toujours a ma jigin bɛ cɛ dugu ma. Muso min ka farin, Ala t'o fɛ dɛ. Don dɔ la, kira ni sabaw dalen baro la. Kira dɛmɛ wele ko Alahu akbar. Subhanallah. Sabaw ko kira ma, ya Rasulallah, mun kɛra? Kira ko aw m'a fɔ muso karisa ye silamɛba ye wa? Ko a ka duda ka bɔ wa? Naam. Ko a ka nafilasali ka bɔ wa? K'a ka sun ka bɔ wa? Naam. Ni Muhamadu ye ni dɔ ye sisan mɛlɛkɛ Azarayila bolo. N'o ye nibɔ mɛlɛkɛ. Naam. O bɔ ye muso in ni fɛ dɛ. A filɛ k'a ni di garo mɛlɛkɛw ma sisan ka taa ni jahanama kɔnɔ. Naam. Ayiwa ayiwa. O kɛra mun ye? E bɛna ale kɔ ya muso in ya. Naam. Ko muso in yɛrɛ ka nafila sun ka ca kosɛbɛ. A kɔnɔ kɔni. Umaru ko hali seli min tɛmɛna sisan. Naam. Sunkalo min tɛmɛna sisan. Ko muso ye sunkalo bɛɛ kɛ misiri la seli la. Naam. Kira ko nin tɛ baasi ye. Ko muso ka mɔgɔ mana kɛ a y'o wele. Naam. O ko muso denmuso bɛ yen. Kira ko muso denmuso ma n den. Naam. A ko mun b'i bala. Ayiwa. A ko ya Rasulallah. Naam. Ne bamuso walahi n'i wulila su ɛri o ɛri. N'i ma ne ba ten turulen sɔrɔ Ala ye. Naam. I b'a sɔrɔ a bɛ ka wurudi kɛ Ala ye. Kira ko ne kan don mɔ. Ko mun b'i ba la. Naam. Min man di e yɛrɛ ye e yɛrɛ ye. I ba la. E tɛ min fɛ. I ba la. Naam. O ye mun ye n'a kun b'i ba la. Ayiwa ayiwa a k'o ɲɛfɔ. O kɛra mun ye. Denmuso ko ya Muhamadu. Naam. Walahi ne ba kun ka farin Ala ka jɔn ma. O de kun ma ne ne ba la. Ne ba ni mana kɛlɛ a ta ye tiɲɛ a ti baga maa si ma. Nka a bɛ pɛrɛn i kunna. Naam. I bɛ jɔrɔ i bɛ kɔnɔ bɔ n'a ni maa bila ɲɔgɔn na a bɛ bɔ a kalama. Nka a ta ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi Muhamadu ne kun ka go ne ba la ne ba kun b'o kɛ. Kira ko walahi o kama i ba bɛ jahanama kɔnɔ. Subhanallah. Jogo bɛɛ ka ɲi. A ma jɛnɛya kɛ a ma maa faa a ma nkalon tigɛ. Naam. Mais n'a n'i kɛlɛla a ta ye tiɲɛ ye kuma de ti ban. Ayiwa ayiwa. O man ɲi dɛ. N'i y'o lajɛ kuma an ka dagalaja ninnu bɛ cogo di? Olu kɔni tɛ sa o. N'u n'i kɛlɛla yɛrɛ kuma ti ban fiyewu. Ayi. Datigɛ dala yɛrɛ bɛ kɛ. N'a ye tɛgɛrɛ k'i la. Kabini ne furu la ne ma hɛrɛ sɔrɔ sɛbɛn kɔrɔ bɛ fitiri wale yɛrɛ. Subhanallah. I fa ye muso ye. Ayi abada. I ka kira ye muso ye. Ayi. Ala k'aw minɛ ja. Ami. Ko muso min sɔnna k'a nɛn majigin. A cɛ ye. Naam. Muso min ma sɔn k'a nɛn janya cɛ sa fo. O ye a duurunan ye. Naam. A ma wɔɔrɔnan. La femme qui ne soulève pas. Naam. Des problèmes inutiles. Muso min. Naam. A tɛna ni kungo foyi ye cɛ dɔ la. E tɛ min kɔrɔ. Naam. Fɛn dɔw y'o ye. Bere kɔrɔ dɔ i tɛ se min kɔrɔ. Walayi siga t'a la. N'a ma fɔ n balima dɔ bɛ taa. A b'a fɔ n dɔgɔnin dɔ bɛ taa. Naam. A b'a fɔ n ba bɛ taa. A b'a fɔ n ba bɛ taa. Naam. E yɛrɛ bɛ cogo dɔ yɛrɛ la a b'o kalama fana mɛ a bɛ ɲinɛ o kɔ pewu. Siga t'a la siga t'a la. N'a ma fɔ a yɛrɛ bɛ taa. A b'a fɔ dɔ ka kɔɲɔ bɛ yen k'o bɛ taa. Naam. Dɔ ka dumuni bɛ yen k'o bɛ taa. Dɔ ka pari bɛ yen k'o bɛ taa. Naam. Manamana ko de kɛ bɛ k'an tɔɔrɔ k'an sɛgɛn. Walayi siga t'a la siga t'a la. Muso min bɛ kungo yɛlɛ cɛ kan. Ala t'i fɛ dɛ. Amare. O ye a wɔɔrɔnan ye. A ma wolonfilanan. Naam. Muso min bɛ duga biri. Kunnabiribirila. Naam. Diɲɛ na ani lahara n'i sara o ka bɛn. I ka diɲɛ lahara bɛɛ bɛ dilan. Tiɲɛ don. Nka nin seegin de ko don. Kunnabiribiri. Naam. N'i yɛrɛ sutura. O ye a wolonfilanan ye. Naam. Amare. Ayiwa. K'i datugu. Fɛɛrɛ foyi tɛ se ka jɛnɛya bali fiyewu fo a ka datugu. Tiɲɛ don siga t'a la. Lafiya la. Ko ni jama ka dɛ. Ayi. Ayiwa ayiwa. Sangare. Yɛrɛ la a bɛ tɛmɛ. A ti tɛmɛ dɛ. Cɛ min bɛ muso lawolo ye. Ka ɲɛ bɔ a la. I ma dɔɔnin bila a la o ka dɔgɔ dɛ. O ka dɔgɔ siga t'o la. Siga t'o la o. Sangare. Kira ko ni ye muso ye. Diɲɛ diya fini la. Naam. Ɲɛ ka ye ko fɔlɔ ko baasi t'o la. O kɔfɛ n'i y'a filɛ k'i bɛ jahanama kɔnɔ. Kuma. An bɛ jeni dɛ. An bɛ jeni. Fati. Kuma n yɛrɛ la. O ka ko banna. O ka ko. O ka ko banna. Siga. N ye kɛko fɔlɔ a la o tɛ baasi ye. Nka furu ɲinina ko tɛ sa e furu ɲinina ko tɛ. N'i ta ye furu ɲini ko ye. I b'o lajɛ dɔɔnin kɛ. Ayiwa ayiwa. Kana i ɲɛ bɔ a la kosɛbɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. N'i dɔɔnin filɛ i bɛ dɔɔnin wolo su. Ayiwa ayiwa. E bɛ ma wele. I y'i faamu. A b'i kɛrɛ i jɛgɛ k'a lajɛ dɔɔnin. Mun min y'a dɔn ka ɲɛ t'i la. Dɔɔnin bila a la. Nka kana filɛ ni fɛn fɛn filɛ nin ye. I bɛ a da a hakɛ la. Ayiwa ayiwa. Sangare. Mɛ n'i ma fɛ n'i ta dɛ. N'i y'a filɛ ni i ma filɛ. E taara ta ten. I nana n'a ye ka filɛ n'i y'a lajɛ i mago bɛ min na n'o ma k'a ye. Taa bila taa. Aa o bɛ gɛlɛya. Sangare. Ala k'an wula diya. Ami. Kuma laban ye min ye walahi laban ye. O de ye ko. Naam. Muso min hamina ko yɛrɛ ye alabato. Ani cɛlabato ye. Naam. Hamina ko wɛrɛ tɛ muso min na alabato. Naam. Ani cɛlabato ka cɛ bonya. Ka bɛrɛ bɛrɛ. Naam. O muso de ko. Tiɲɛ. O tuma hamina ko tɛ muso min na dumuni kɔ. Ka dun ka fa kɛ ka jisuma min k'i da. Naam. Fugari. O ko ka go Ala ye ni muso bɛɛ ye. Tiɲɛ don siga t'a la. Ala ko man di cɛ ye. Siga t'a la. Ala k'an wula diya. Ami. Ɔ kɔfɛ seli waati sera. Naam. Mais fo mɔgɔw ka nin yɔrɔ ninnu faamu. Ninnu nafa ka bon n'a ka seli ye. Tiɲɛ don. Siga t'a la fiyewu. O tiɲɛ tɛ dɛ. Walahi. Ala ko. Naam. Yan'a ka seli. A ye n dɔn. Walahi. Yan'a ka n bato. A ye ɲini ka n dɔn. Tiɲɛ don. Ala tɛ min fɛ k'o k'i cɛ la n'i y'o k'i cɛ la i ka seli ti minɛ. Walahi a ti minɛ siga t'a la. Siga t'a la. O fu yɛrɛ de. Fawayilu. Naam. Walahi. O sɛbɛn wɛrɛ ninnu bɛɛ bɛ kɛ. Siga t'a la. Kitabutigi ko. Naam. Ko seli fana waati. Seli. Naam. O tuma min na ni tile jiginna ka bɔ cɛmancɛ la. K'o ye seli fana seli ye. Tiɲɛ don. Lakisɛ ko. Tuma min na ni mɔgɔ ja y'i yɛrɛ bɔ janya la. Naam. K'o y'a waati koronnen ye. Seli fana tɛmɛna. Naam. Sabu si tɛ se k'o fɔ. I b'a fɔ a koronna de sabu e ta tɛ. Siga t'a la. Kira ma waati fɔ koyi. Ala ma waati yɛrɛ fɔ. Ala ye duuru di kira ma. Naam. Nka kira y'a sigi sigi. An ka kelen kɛ sɔgɔmada fɛ. Naam. Ka mɔgɔw kunu. Tileba fɛ ka kelen kɛ. Naam. O seli fana ye. U tile mana sidi ka kelen kɛ. Naam. Ni tile binna ka kelen kɛ. Ka kelen kɛ su k'an k'an da. Nka pour que baara ka nɔgɔya komi misiri jɔlen b'an bolo yan. An bɛ waati dɔ di ɲɔgɔn ma kira ye waati min fɔ. An b'o waati caman de ɲini. An ka ɲɔgɔn mun bɛ misiri la pour que an bɛɛ ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. K'a daminɛ 1 heure pile la. Seli fana sera. Fo ka taa 15 heures o bɛɛ ye seli fana ye. K'a daminɛ 15 heures la. Lazara sera. Fo ka tile bi yɔrɔ bɔ. Fo 17h30 40 waati. A bɔra ji. O bɛɛ ye lazara ye. Fitiri tile binnen don. Fo ka taa se safo ma dibi ka don. Safo ye k'a daminɛ tile binnen la. Ayiwa dibi donnen dɔɔnin. Fo ka taa fajiri kelen cili la. Fajiri i m'a bɔ sunɔgɔ tuma min na o fajiri ye. Belebele. Dɔnnibaga. A tɛ n kelen kelen. E ni ma wuli ala bɛ se k'i ɲininka. E ayi ala bɛ se k'i ɲininka dɛ. Ɔ mɛ k'i laban ma kɛ k'i da ye. O tɛ dɛ. Bɛɛ b'u ɲɛ la ka kɛ k'u da ye. O tɛ dɛ. N ka kuma laban ye min ye musow hali bi. A ye cɛw bonya ka yafa cɛw ma. Ka nisɔndiya ka den ninnu mara ka ɲɛ. Pour que u ka se ka furuɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ. Sini ma sini ma u ka se ka den ɲuman sɔrɔ. Jamana ni sigida gɛlɛya ka se ka ban. Walayi. Ala k'an muso aw ma. Ami. Ala k'an sago d'an ma. Ami. Ala k'an jɛ ɲɛ. Ami. Ala k'an lahara ɲɛ. Ami. An bɛ min fɛ kiritigi. Ala k'o d'an ma. Ami. An bɛ siran min ɲɛ diɲɛ lahara. Ala ka don an ka cɛ. Ami. An b'an karamɔgɔ yarabi ala k'an bonya. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Ami. Silamɛ ye tiɲɛ ye ala k'an bila kan. Ami. Ala k'an kisi. Ami. Ala k'an sara. Ami. Kira hɔrɔma kama. Ami. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. Ɔ su in na ko an bɛ koro soba la. Mɛ tɔ tɛ ne yɛrɛ la bilen. Tɔ foyi tɛ na bilen. Ayiwa ayiwa. Ɛri fila u ko soba la. Dɛmɛla ya. A kɛra o ya. E ni teri ɲɔgɔn faamu. Alhamdulilah o k'a kɛra dɛmɛla ye. Naam. Ayiwa ɔ seli ju. An bɛ soba la. Tiɲɛ don. Ɔ mɛ su in na kɔni. Ne ma bɛ se ka fɛn fɔ dɛ. Donc an b'a fɔ ɛri fila min bɛ sisan. Tɔ foyi tɛ na bilen. Tiɲɛ don. O tuma. Mura bɛ ban. Aa mura kɔni a bɛ dula ka taa ye. Sangare. Fɔlɔ fɔlɔ ka wɛrɛ de o bolo fila k'i fa. Foyi t'u tɛgɛ kɔnɔ. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Aw bɛ ka wɛrɛ yan. Ayiwa tile ka. Ala k'an wuli jɔ. Ami. Ala k'an fɛ ko k'an ye. Ami. Ala k'an k'an. Ami. Sallallahu alaihi wa Wasali. sallam. Ɔ su in na k'an bɛ jamana la. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. O ka kan. K'a ɲini bɛɛ fɛ. O ka kan. Seli waati sera. Hada salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa aleykum salam.